kuna funisho jabana na ba o amunu ba on fla dungo do malikona ni maliko khanga foli bo bala jelen ka bala jelen to o sigarola amana ke jien dugu dugula homi ba ka wakati ta kuma be ko ski ko ngani flashi ma kono foli bele ba hambo ko yukuma be hani wakati be hamba foko bala jelen ki bismillah anga kuna funu konna Jumai juin kalo kile mugan duru samba fla ani mugan fla kuna fona damna la hamba damna ni dusuma kasi komi yere ya on soro tuguni fana kaufe o mi bamba ci wale mo olu tarabi ma fintigla mo ka fana kaufe hudagaro la nambo wele ko posi u yere kon seda ka fintigla ma kelen bone anila nale yere de koni keren ya la polisi mi nambi do buke ko alaka bada dale no yama ko seba ya be ala bolo alaka seba di anga jamana ma alan kan famani nyogomere ma Alisa hamto fintigila moko ka kuna fonina omi hambola donia ka fokonga fintigila moko mbe barake nyamana kofi hulu yere kon siraka takariba machi wale mogodo la mi nale yere kon ka baratu nyana mini fenferi mi na ba jima feri akisema fuka tasi ya mugumama fintigila moko huko ne yere ka fokoni chenyere kon kumba ka nyana mini fenferi keren nela tabakoro village nyamana hani nyamana dugu koro kato ma ka nyana mini fenferi ni yoronna ulu ka segesegeli uka jijalu hanu ka la kolo sili senfe uko ni sira ka takari ne ba machi wale mogo na mi na ko ni bikiri tigla mogo bulubi Alisa nantura anga fintigila mogo ka kuna fonna amba ola donia ka foko katika ofi anga fintigila mogo munu be keren la nolu ka bara ye tasuma fakai na mobile ko saper pompier mogo holu yere kontara sa bele domine kati du do kono me nu yere kon yaira ka foko sai halere de kontu mini ay na ja kon be se fo metrikele an biduruma mi ni saper pompier mogo ka nyama hale kon e kuna fondi jamana kono de bela jelema ko ni samia dunda ina ko bela jelen ki kolosi ko boko samia yere fe ko sanu be boli ka do o kamiyere nu kon be cheni ke kuma dola ko bela jelen ki ijanto iyere la ko baw ko sa jugubari bu uchela nantara saraba kan kasara kuna funula ambola donia ka foko maraka kungo kofi anga mobli fla holu karla nyogona munu yere kontu be ku kunda sewuka ukani karla nyogona insenfe matan fla holu yere de koni banana ni do yere konta jugara ko sebe mi na nga tasma fagalo yere kon sera keneka kani ma bela jelenche kunda nayi maraka kungo ko ka l'hôpital sola mi nambi do boke ka ala ku bela jelen so kenala Alisa nantoro ka kuna funyo konnana farafina kele tomba nale ri sire ulu fune bolo no blasebembo ko ka yira bamachi wale mo holu tarabi bankasi to do kan ka ma kemeni bisabane fula bone anina hukum senfe holu yara koni ni kuinko wako ulu ka demebe on ka jamana ni wakati kelaman konnana nantara jamana la taganya konona kuna fununa anga chakero mi bibele ko asfia hali boraka barado kurumo kari musabu kofe mi yara tara chakero keren sige musabu kofe nuluka bara yare ko mena be briki di mboma amana ke briki na sugu ye uluka chabe na be obolima anka jamana kono mi bara bela jelen kurumo kari la anga ministri misiglo no fero na kun kan fonya na bolima nale mahamud uldu mohamedi fokata se anga nyama ba chama ma olutumenu ko yenkene kan ko yenkunu nyana maya asfia mo obolo Alisa ameto jamana korona kuna fununa anga ministri misiglo no ko kan ko kinyana bolima nale de Abdoulaye Jope halene musola ko ka nyama to me nyogonyela aka chakero ukani nyogonyi senfe musola ko huwile la kase Abdoulaye Jope ma kayira ka fo seda o keleno kan nyangeli mitaka anga jamana segere ko kon keleno gela ko baybi anga jamana kono keren la musola ko fo ka stati demsenu makulu yera do kon taka juku ko ina ko sebe bako olu labenenu ka fembela jelenke wala sani nyangeli juku min bineno anga jamana ka abiseka wuli to yamna o kum senfe Abdoulaye Jope ale ko ne muso no jigitugu kayru la ka fo ko nga jamana nyama holube barana suku bela jelena wala san nyangeli mbiseka wuli to yamna ko jamana nyama obe ku siku bela jelenka wako kuma nyogo ya ho matiga dunshi ko wako dona na tawla ko jamana de mbebna bela jeleme na fo tare ba ko tange ko ni nyangeli yera ko ma wuli ka bo nga jamana ka ulu fenete no bolo jigi
Alisa nantora o kunnafoni kelona CEDEAO mɔgɔw ka lasigiden min n'a bɛ wele ko Goodluck Jonathan ale fana bɛ tile 2 tagamala anw ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni u bɛna ɲɔgɔn dalajɛba min kɛ juillet kalo tile 3 nata Goodluck Jonathan hakɔni y'a yira k'a fɔ ko ale nana anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni anw ka jamana ɲɛma ale ye kalo 24 min bɔ n'o yɛrɛ kɔni cɛmancɛ fanga kuntala jan ye fo ka taa se sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni kan ka di jɛkulu min sigilen don kalatafiliko kunkanko ɲɛnabɔli ma ko ale nalen no o de kama Goodluck Jonathan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni yɛrɛ kɔni y'a k'a fɔ ko gɛlɛya ko ba an ka jamana hani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko fo ka se bi ma ko o de ye ko sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka anw ka kalafiliko ɲɛnabɔ ko halisa ko o ma bɔ k'olu kɔni b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ko o dɔrɔn de bɔ ka o di olu ma walasa olu bɛ se ka ɲangili wuli ka bɔ anw ka jamana kan cogoya min na nka kɔni tilala k'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min ko bi ko kumaɲɔgɔnya minnu kɔni bɛ ka kɛ ko kumaɲɔgɔnyaw ye jigitugu kumaɲɔgɔnyaw ye Nantara jamana sariya ko kunnafoni la sariya tala minnu sigilen no cɛmancɛ fanga kɔnɔna na n'olu bɛ wele ko CNTMAO ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ kɔni ye sariya kisɛ kura min ta ka ɲɛsin anw ka jamana kalatafiliko ma o hukumu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ wele ko signataire d'accord d'élargie olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ CNT mɔgɔw ye u ka ni sariya kura in tali la an bɛ taa jamana marada kunnafoni la o min an bɛ taa Segu an ka jamana ɲɛma walasa samiya a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na Segu n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la office du Niger kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni bɛna office du Niger hectare 500 de labɛn walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ office du Niger kɔnɔ cogoya min na lafiya kɔnɔna na walasa u bɛ se ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen nafa ni u ka sɛnɛfɛnw ye Alisa nantora marabolo kunnafoni na an bɛ taa Minaka o min na b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bamaciwale mɔgɔ olu taara bi anw ka bolimafɛn dɔ kan o min kun bɛ ka bɔ Asɔngo k'i kun da Minaka kan u ka ni bingani senfɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko bamaciwale mɔgɔ ninnu u yɛrɛ kɔni ye ni mɔgɔ ninnu bolofɛnw bɛɛ lajɛlen bosi u la ka sɔrɔ k'u fililen to kungo kolon kɔnɔ ka taa n'u yɛrɛ Alisa nantora jamana marada kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bankasika olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka désobéissance civile min ta n'o yɛrɛ de kɔni u b'u ba jamana fɛn bɛɛ lajɛlen na ko ka kɛɲɛ ni kumaɲɔgɔnya min kɛra duguladenw ale ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ kɔni ye o ko in wuli an bɛ don min na i ko bi Alisa nantora an ka kunnafoni na an bɛ taa wariko bonda la minisiri min sigilen no an ka wariko kunkanko ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ kɔni ye minisiri min kɛ a baara ye ji ani kuran kunkanko ɲɛnabɔli n'ale ye Lamini Seydou Traoré ale y'o bila a ka taa baara dɔw ɲɛminɛ a nɔ la o min yɛrɛ de kɔni n'u bɛna taa kumafɛn ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛna anw ka jamana wariko kunkanko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a kɛnɛ kan CNT ɲɛmaa dan kan ale tun bɛ yen fo ka taa se ɲɛmaa min sigilen no wariko kunkanko ɲɛnabɔli la cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnenw na olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ walasa ka ni sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen in bɔ ka ɲɛsin anw ka jamana ma u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲinata ale ka gɛlɛn kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔ bawo ka kɛɲɛ ni cɛmancɛ fanga ale ye wagati min ta n'o ye kalo 24 fo ka taa se CEDEAO mɔgɔw kɛlen no ka ɲangili min ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ kosɛbɛ in yɛrɛ kɔni lawaleyali ka gɛlɛn nka o n'a ta bɛɛ u kɔni bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka jamana kɔnɔdenw jigi tugu cogoya min na an bɛ taa kɔkan kibaru la o min an bɛ taa Abijankaw fɛ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sanji ale yɛrɛ kɔni nana Abijankaw fɛ yen kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni walankatara fo ka taa se mɔgɔkɔrɔba ma 5 fo bɔnɛna ni na denmisɛnnin ma 4 olu yɛrɛ de kɔni bɔnɛna u ni na u y'a yira k'a fɔ ko ni sanji yɛrɛ kɔni ka walankatali kunfɛ k'u ka sojan dɔ yɛrɛ ko yɛrɛ fɛnɛ kɔni tun bɛna to a la min ni finitigila mɔgɔw ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen ka taa u bila yɔrɔ la yɔrɔ min na u bɛ se ka lakana sɔrɔ u tilala k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 70 olu yɛrɛ de fɛnɛ banana min n'u bɛɛ lajɛlen cɛra ka taa Abijan l'hôpital sow la ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni na n'Ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan bi ye juma ye an b'a fɔ k'Ala ka juma barika di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka juma bonya di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn